min bɛ tɛsa waati a tɛsa waati ka wɛrɛ nin ka kɛ ni y'a dɔn a bɛ tile 10 bɔ aw fana a bɛ tile 5 bɔ bi aw fana ka refin mankan bɛ tɛsa waati kan dɛ parce que janaja de bɛ yen don o don su 5 su 4 a dugɔnɔma y'o ye kaburudon tɛ yen bilen i bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa don yen de paliden fɛnɛ don kan terroriste ɲɛmɔgɔ 2 sara kunna se paliden y'olu sɔrɔ donc paliden donnen u bɛ ka fɔnɔ fo k'u nin tigɛ awɔ sisan waati nin kɛra bi i b'a fɔ kaburudon yɔrɔ an b'a kuma mɛ refini fana ka da dɛ baara bɛ duguma comme u b'an ka position dɔ k'o fɔ armée nana armée seginna o k'a fɔ sa ko mun bɛ yen u k'o fɔ an ye dɔrɔn ko mun bɛ yen Musa ni armée bɛ taa tɛza waati a b'a communiquer kɛ wallahi wa fɛn tɛ se ka lajɛ ayi kana siga fɛn min don alamunen don donc an tɛ yan tɛza waati ko la parce que tɛza waati ye dakurunya kelen de mais mɔgɔ tɛ faga k'a turu ta ka da anw parce que o de ko b'u kɔnɔ tɛza waati bi bi na u ka taa platiri san Algérie platiri kana k'u sen ɲuman na an ni fɛn t'u la n'u ye marifa minnu bɛ platiri d'u sen na an b'a dɔn fɛn t'u la o kelen ka fɛn fɛn dalen don tɛza waati dɔ so kɔnɔna la ka taa e seba kalama chambre d'homme fanfɛla la fɛn t'u si sen na o bɛɛ foyi t'u sen na seulement terroriste de don u bɛ platiri de san ka marifa dogo kaman kɔrɔ u da n'a fɔ olu sen karilen don foyi t'u sen na n'an donna n'i ye sen karilen don an bɛ platiri bɔ a la k'a lajɛ an b'a dɔn n ko médecin militaire bɛ terrain kan u ka taa platiri san Algérie kana k'u dalen na k'u sen gulon fɛn na donc n'aw nana u bɛ kɛ blessé hali u kelen bɛ ka bombe don yɔrɔ min na an b'a bɛɛ kalama mais n terikɛ Mali base fɔlɔ bɛ daminɛ tɛza waati ka taa vers Kidal m'o layidu d'i ma. A base fɔlɔ. Base la première base que le Mali va installer n'a minɛnw b'a kun o bɛ daminɛ tɛza waati ka taa vers Kidal a tɛ daminɛ Kidal ka taa tɛza waati a bɛ daminɛ tɛza waati de k'i ɲɛsin Algérie ma ka sɔrɔ ka taa Kidal. Ani Algérie ka position bɛ cogo di Tɛnzan ko actuellement. Tɛnzan ko la l'Algérie veut négocier le sort de Yad. Autant bolo. Yad ka ko. Yad ka ko parce que Yad de ber attaqué coordonné ka taa ni fɛn min ye Akassa ale ni Aliza Bouya olu sara a ka mɔgɔw wele donc a négocier bɛ yen komi maintenant a bɛ yɔrɔ min na c'est l'Algérie qui veut négocier il négocie quoi nous on n'est pas c'est pas transition ni politicien ka waati tɛ kelen quoi accord kelen tɛ tɛmɛ anw ni mɔgɔ si cɛ accord kelen a tɛ tɛmɛ transition fanga ni mɔgɔ si cɛ transition fanga fɛn min don i bɛna n b'i minɛ k'i don ka sɔrɔ bɛ n b'i nin tigɛ o de b'ale ni mɔgɔw cɛ mais accord d'Alger de accord de Ouaga de accord de Kusakusa accord de Gao accord de Kidal i tɛ accord kelen Assimi ni mɔgɔ cɛ accord kelen min Assimi ni mɔgɔw ɲɔgɔn tɛ kɛ Mali fɛ sɔn Mali la i k'i yɛrɛ di Mali sariya ma ou bien fana don i ka kɛ Mali su ye an bɛ don an kaburu dɔ kɔnɔ donc Yadi ka soit Yadi ka yɛrɛ arandi a bɛ ber a dogolen tɛ o a bɛ ber de donc ala munnen don a ka yɛrɛ di ou bien kɔngɔ b'a faga. L'Algérie ne peut rien contrôler. C'est pour ça que l'Algérie veut tout coûte négocier pour reprendre vraiment la bonne relation avec l'autorité de la transition. Mais ça c'est déjà fini. Ah, il y a qui a dirigé l'opération contre le camp de Ber. Depuis 2012, il y a des attaques, il y a des Mali, il y a des attaqué 2012, il y a des Mabo. A ye sebaya sɔrɔ la ka taa o kumana fɛn bɛ tɛza waati maintenant Algérie a labila san parce que l'Algérie a compris que Irissou ka radari ye donc n'i ye donna Algérie an t'i nɔfɛ parce que n ye kuma dɔ f'i ɲɛna walahi ye kulonkɛ kuma tɛ Assimi min f'i ɲɛna n'an ye terroriste gɛn ka don maa ma fɛ yen fɛn bɛɛ la an t'a minɛ f'i fɛ yen o dugu tɛ yen hali n'olu ma sɔn ça fait i bani ko t'a la o c'est pour cela l'Algérie a déjà extra a Yadi bila ka na vers Tombouctou parce que a bɛ yen dɔn. Donc, à bas donc, ni armée n'a ni sur 15 ans. L'armée va rentrer à 15 ans, il va récupérer les 15 ans. N'a n'a 15 ans, ni c'est que n'a Algérie territoire car armée Mali bédou. Avec une offre. Donc, pour ne pas créer un autre incident diplomatique, guerre aurait qu'on a créé parce que l'Algérie population n'a pas mais pourquoi Mali bédou n'a été comment il y en a qu'à Soma. Bon, on va négocier. Donc, nous avons dit, même fille, votre foot, il y a un autre trophée de guerre. Un autre trophée. Il y a des transitions qu'on tient. Ni j'ai de la coïnténia. Donc, il y a des différents neutralisés, comment banner pep. Mais Koufa, on va pas. Non, Koufa, il y a des fois, Koufa, ça a vraiment. Moi, je ne sais pas si Koufa là.
Bou, amena Mondoro, anya ye k'a fɔ armée ye communiqué dɔ fana kɛ fɛn bɛɛ tali kɛ Mondoro ko chef terroriste dɔ fagara a k'o kɛra cogo di. Chef terroriste naani an y'u ka ko nɔgɔya. Olu de tun bɛ bɔnni da. Mais i b'a ye k'a fɔ terroriste minnu don wari de tun bɛ d'u ma. Donc n'i ye i bɛ bombe poser 75 000. U bɛ mɔgɔ dɔw fana sara 30 000. mais olu tɛ baara kɛ. O ye bolola baarakɛlaw ye quoi. U b'a fɔ ko effectivement ko armée tɛmɛna. Ni bombe dara armée ɲɛ. Si le convoi est sur le bon chemin, il va falloir qu'on k'a tɛmɛna. Maintenant Mali radar dɔ de bɛ yen fɛn dɔ de bolo u b'a fɔ ko trigonométrie. I ɲɛ bɛ o non télétrigonométrie. I ɲɛ bɛ o fɛn in na. N'ale y'i jɔ sanfɛ. A b'i kunna à peu près 200 km². Appel fɛn bɛ kɛ a b'a bɛɛ intercepter. Kilomètre 200. Kilomètre 200 kɔnɔna la. Donc mais ni terroriste ka champ d'action jateminɛ, terroriste bɛ munumunu a bɛ munumunu kɔnɔ a bɛ ka champ d'action ye 50 m². Terroriste mana munumunu cogo to moto la a bɛ munumunu 50 m² de kɔnɔ. Mais ni appareil bɛ communication interceptée dans un espace de 200 m². Donc communication fɛn bɛ k'a kɔnɔ an b'a bɛɛ dɔn. C'est ainsi que mɔgɔ ninnu minɛ la ten. Donc n'u ye bombe da i bɛ bombe da 15 000. U b'a fɔ dɔ ma ko éclaireur. O ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi k'a fɔ effectivement armée tɛmɛna. Dɔw bɛ kɛ bigangɛn na kungo kɔnɔ. U bɛ armée dɔ ko effectivement mobili tan de don ni mobili ka tɛ ni mobili ka tɛ 3 b'u bɛɛ kun. A bɛɛ u bɛ kungo de kɔnɔ 3 de b'u kun. U ka taa weleli kɛ wa u b'a fɔ dɔrɔn ko armée mobili tɛmɛna mobili 6 a bɛ ka taa nin sira in fɛ. Banna. N terikɛ an fɛrɛ l'u ma dɛ. Mun de kɛra? U ye force mission de la wuli. K'a kɛ i n'a fɔ mission dɔw. K'a kɛ i n'a fɔ mission bɛ ka wuli u y'o position di. Min kan ka dali kɛ o ye dali kɛ parce que appareil in filɛ nin ye a bɛ il prend a bɛ communication interceptée par les points A et vers les points B. O kɔrɔ e min bɛ ka weleli kɛ a bɛ identifier. Ani i b'a kɛ a kɛ ni. I b'a ta min fana fan fɛ a b'o fana identifier donc a b'a bɛɛ dɔn k'a fara ɲɔgɔn kan. Tika an y'a mɔgɔ bɛɛ fo ka taa bila chef terroriste na ka tɛgɛ d'a bɛɛ kan. Mondoro non a tɛ se ka lakali. A tɛ se ka lakali. Donc nin ye centre baara de daminɛlen. Non n'o de don i ma ye armée ye posture falen yan. Si i b'a dɔn an bɛna taa posture kura min na sisan o de don. Terroriste bɛ bɔ yɔrɔ min na n'an ma t'u anéantir o yɔrɔ la yen u bɛ bɔ de. Bon n'u bɔra u bɛ tiɲɛni de kɛ. Donc fo ka t'u attaquer u yɛrɛ ka dans les tanières an b'o de kɛ. Donc Orocher fɛn fɛn bɛ yen kulu fɛn fɛn bɛ yen kulu fɛn fɛn bɛ yen n'u hébergelen don an bɛ ka taa attaquer k'u nɔfɛ yen de. Ka t'u nɔfɛ ko ye a tɛ ka m'o kɛ il se prépare pour sortir. Donc pour ka bɔ yan'u ka fɔ k'u bɛ bɔ ka na i bɛ t'u nɔfɛ kɛlɛ yɛrɛ bɛ kɛ yen ni kɛlɛ kɛra u yɛrɛ ka zone kan u b'a bila. Donc mɔgɔ ninnu chef terroriste ninnu caman neutraliser la ten de ka taa franchement. Ok Boubou an bɛ taa Niger. Yɔrɔ an tɛna mɛn kuma la tuguni. Non an bɛ taa Niger an bɛ taa Niger. An bɛ hakɛto kelen kɛ an bɛ taa Niger. Niger an y'a ye k'a fɔ olu kɔni u ka bolonkɔnɔna ninnu n'aw tun bɛ nanzaraw tɔgɔ la u y'olu gɛn k'a k'u ka maaba tɔgɔ ye AES yɛrɛ tɔgɔ bɛ yen dɔw ko nin ye kanabila k'a sinsin k'o baaraw de daminɛna ten yala i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o la. Musa n bɛ profiter ka maliyɛn caman jaabi nin wagati laban in na. Maliyɛn bɛɛ ka n lamɛn ni fɛn fɛn tɔgɔlen don a la bɛɛ ka n lamɛn. N tulo bɛ maliyɛn dɔw la ko Burukina bɛ ka taga Mali turu ko Niger bɛ ka taga Mali turu. Musa n'an ye dubaw ci an bɛ jamana ci n'an ye jamana ci an bɛ kabilabaw ci Ala y'an dege farafarali de la tan. Mais n b'a mɔgɔ façon bɛɛ jaabi bi dakuruya kelen. A jaabi ye jumɛn? A jaabi tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Terroriste bɛ bɔ yɔrɔ min na yɔrɔ fila. Yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn? Terroriste bɛ bɔ Algérie ani Mauritanie. Algérie ni Mauritanie? Mauritanie. Ni terroriste bɔra Mauritanie u bɛ yɛlɛn ni Gogi ye. N'u yɛlɛn ni Gogi ye u bɛ yɛlɛn ka taa vers Djenné. N'u yɛlɛn ni Djenné u bɛ taa Mopti. N'u bɔra Mopti u bɛ yɛlɛn ka taa vers Burkina. Donc Burkina bɛ attaquer à partir du Mali. I kulo bɛ n ka kuma la. Ni terroriste bɛ bɔ Algérie fɛnɛ n'u bɔra Algérie u bɛ tɛmɛ par le nord du Mali ka sɔrɔ ka taa Niger attaquer. Donc au kɔrɔ Mali de bɛ ka effort fournir bi pour que Niger ni Burkina ka avancer.
parce que Mali devait attaquer, parce que Mali devait Burkina, Mali devait Mauritanie, Algérie devait frontière là. Donc Mali devait attaquer. Donc Mali va dire Burkina, Algérie Lafia. C'est pour cela que le Mali est plus attaqué que le Burkina, que le Niger. Pourquoi? Parce que Mali devait Mauritanie, Algérie frontière là, le bastion même des terroristes, sur le Borof Flamina, au vers le centre et vers le sud du Mali, aller dans le Sahara. Donc Mauritanie Sahara, on a à travers des différences qu'on a là. Yoro mi be lu afamo ko atar ni tawden ne kasu nyona donc terroristes nous be boy nous boray ou be jigi kara duguma kana kayiga ou be jigi ni mortiga ou que ta Mauritanie attaquer Burkina attaquer. Donc Mali ka effort bakaka bon pour contrer Koukoumé. Mais les Mali Koukoumé, autant qu'on a pour que AES Kanadjo, Burkina, Algérie, Niger, ou les réformes vont continuer. Parce qu'il n'y a pas de Bini Mali est d'ailleurs nous donna. Vous savez Mali là, nous serons Mali, nous serons Burkina, nous serons Burkina, nous serons Niger. Donc il y a des fois, Koshima d'Adjina Niger, pour une d'Adjina, au Koro, au Béjo. Nia mais c'est pas Kalamako. Dit, fin de l'établissement de Djidjo, on te doit faire. Donc au Koro, Mali devait effort battre. En tant que le cerveau de l'AES, pour que Burkina puisse avancer. Si Burkina avance, Mali va tomber sur. Ni le ciment du Niger, Watan Kili, mais Gao devait bénéficier. Gao va sur la. Gao devait sur.